توكلت على الله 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 سمي لما صلى توكلت على الله وينبون بدي فما علم توكلت على الله جونجي جيجي سمي لما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جينو دابا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت Société Énergie du Mali ale bina mise à jour ke aka compteur papier Isako bela jelena dona natawla ni fere kura min filene ya dabo kunye ka sega jigiya toyi ani barake cogo ɲuman ko sabati ani maamunu be barake e kurana ulu ni ɲɔgɔn cɛ nun compteur baro bina kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 sanba 2024 b'a fɔ kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bina code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Dani fembeti dali masado etawakalitu o kamuni yenji samme dali masalla atawakalitu ala kelende fembeti de etawakalitu tawakalitu ala Allah etawakalitu ala Allah sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke okeni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima opi bonisi soroni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na ye walima kata wari jabo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soroka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta ambe an filɛbaw ani an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo bi ye sibiri su ye fala ye nisɔndiyaw bɛ bi kɛba nu u y'u sago sɔrɔ mali nin t'a siɲɛ 10nan ye sa an bɛ qualifier ka taa coupe d'Afrique kɛnɛ kan sa wa ala k'a ɲɛ ka d'an ma Maroc taga o fana daminɛna Kamori a y'a wele kun timɛ bi an ko mago bɛ min na o ye ka bi don jamana minnu qualifiera an na olu tɔgɔ fɔ minnu fana bɛ n'olu ye bɔlɔntanw bɛɛ lajɛlen kɛ sa an na bɔlɔntan jaabiw an olu fana di mɔgɔw ma yanni tile laban cɛ n'o ye tile 6nan ni tile laban ye o bɛ nana kɛ o bɛ daminɛ kabini araba nata tarata nata n'ala sɔnna ma a bɛ daminɛ o la sa anw yɛrɛ ta ye tarata de o kalo tile 19 n kɔni na a bɛ se ka an ka samara jɔsila minnu bɛ aigle nɔfɛ ani an ka
de 4e division mɔgɔ ninnu dɔw la jouer ka joueur ninnu to yen sa aigle ninnu billet sɔngɔ an k'o to yen an cira an qualifiera an gagnera an qualifiera mais bɔlɔntan na u b'a fɔ k'o ma ɲi dɛ ko f'i ka na n'i ka joueur baw ye aw ti sɔn o ma ayiwa a ye na n'u ye n tɛ o nasara ka ca dɛ ni ministre tun bɛ ka jatew kɛ bi parti aigle mɔgɔ ninnu a wari ka ca dɛ pa nka komi u bɛ nisɔndiya min di jamanadenw ma a bɛ n'a fɔ nin te kura ye Rasulu ale fana ka fisa Fala ye te Rasulu ye an bɛna tila k'an da don a la olu y'u ka te kɛ Benefutu b'a la Jasmine fana b'a la ale ni Ɲamaku ani te yɛrɛ te binkɛnɛma yɛrɛ k'a tɔgɔ da ko Rasulu ayiwa Keba an kun kan ka dɔ dabila ma k'a wuli an ka Ɲamaku ma in kɔni o ka di ne ye kosɛbɛ danfara min b'a ni tɔw cɛ sa an na tila k'an da don la Fala ye bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi médaille minnu ni ale olu di maa 153 ale ye médaille di olu ma i b'a dɔn k'a fɔ n bɛna yɛlɛko de f'i ye ne ka mɔgɔ dɔ bɛ n tɛna n'a tɔgɔ fɔ kunun sɔrɔ a fɔlen télé la ko mɔgɔ minnu ye médaille sɔrɔ k'u ka t'u ka médaille nɔ k'u ka taa Kuluba ko médaille di bɛna na kɛ yen ale ɲinɛna k'a fɔ président o bɛ mɔgɔ dɔw ta ka olu sugandi ka médaille d'olu ma ministre minnu bɛ yen olu bɛ mɔgɔ di CNT bɛ mɔgɔ di mais ni président ta dira ka ban ale ka maa 150 min dira o de kɔfɛ sa tɔw bɛ sɔrɔ k'u taw labɛn min ye a baara ale bɛ se ka kɛ o cogoya la nka a kun kɛra ale ɲɛna k'ale kan ka taa Kuluba de bi ne ko cɛkɔrɔba ko n'i kun taara i ti don koyi a ale to Kuluba lisi la o Kulubali le don a i ye Fala ye mun n'a tɛ kɛ Keyita ye ou bien Jara nka anw sara ma sabula a ye weleli kɛ an k'a ma ko ayi ale bɛ ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Andogili Gino ye e ko ɲina ale yɛrɛ ka jama man ca ni bɛɛ ta ye ale y'a di de koyi Salifu Keyita ni Nawaw ni Umu Sangarew ni a bɛɛ de b'a la hali minnu tɛ balo la caman ba artiste donc bi jamanakuntigi kɔni taw dira médaille bɛɛ la girimanba ye min ye sa o kɔni dira maa 14 ma min ye o kɔfɛ sa Grande Croix o fana dira officier de l'ordre national k'a kun cɛ ni chevalier de l'ordre national ye o bɛɛ lajɛlen o kɛra Kuluba bi nin kɔrɔ sa kɔni fini kaana da labilara calatigɛ jɛkulu n'o ye institution ye olu ye mun di u ni grand chancelier o de bɛna sa ka programme f'u ye u bɛ taa yɔrɔ mun na don min fo ka taa se anw yɛrɛ ma sa parce que anw ta ye ministère de la communication ta ye n'o bɛ kɛ don min kɛba k'i tulo kɛrɛbɔ sigi u kana taa fɔ ko an ma taa k'an banna ka taa an k'an tulo kɛrɛbɔ sigi an ta dir'o la yaasa an bɛ se ka faamuyali kɛ Fala ye sɔgɔmada in na an ko an bɛ kangarida kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ an ka jaw ta maa minnu bɛ an ka kumakanw ta maa minnu bɛ an ka fɛnw fa siri cogoya wɛrɛw la minnu tɛ an ta ye k'a bila chaîne YouTube kan an b'a préciser parce que an ka mɔgɔ minnu bɛ ka baara in k'an ye u bɛ k'a kɛ chaîne YouTube de kan u bɛ sɛgɛsɛgɛli la chaîne YouTube de kan donc mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye radio sow ye Mali kɔnɔ n'anu bɛ baara la olu sen t'a la minnu bɛ yen ni u bɛ Facebook kan olu sen tɛ a la nka maa bɛ yen ko a b'an ka fɛnw ta k'a bila chaîne YouTube kan a kɛra sugu o sugu ye an kan bɛ olu de ma an ko ngulu de k'a dabila u n'an ma bɛn a la bi an ma bɛn a la sini an ye ɲɛɲinini de kɛ a fɔra an ɲɛna ko an bɛ se ka bila an ka hakɛw kɔnɔna na a sira fɛ nka u ko k'an ka kɔn k'a fɔ u ɲɛna k'u k'a dabila fɔlɔ an na dɔgɔkun kelen kɛ kangarida la Fala ye n'o banna a t'anw kɔni n'u cɛ tuguni dɛ ni min bɔra la o kɔni tɛ anw nɔ ye tuguni anw dan ye minnu y'a ko kɛ u ye sariya taabolo ɲɛfɔ an ɲɛna u ko sariya b'an yamaruya an k'a f'u ɲɛna u k'a dabila maa minnu bɛ yen n'u olu n'an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o ye radio privéw ye Mali kɔnɔ Mali kɔkan ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔ sira wɛrɛw fɛ an kan tɛ olu ma
maa minnu b'a ta chaîne YouTube ka fala ye an t'u dɔn an t'u bɔyɔrɔ dɔn an n'u tɛ kuma minnu tun b'a kɛ n'an y'u dɔn an y'a fɔ olu ɲɛna ngulu k'a dabila fana donc bi ta in a kɛ kun ye olu de ye radio so caman y'an wele an y'a f'u ye ngo olu t'a la an n'olu tɛ an ka mɛn an ka chaîne YouTube de ma parce que kɔlɔlɔ de bɛ ka ye a la quoi olu b'a tigɛ k'a bɔ a hakilina kɔnɔ n'a kɛra degun ye olu ti wele anw de bɛ wele a fɔ ko karisa e yɛrɛ de kumakan filɛ nin ye donc n'anw ye nin kɛ sisan kɔni sariya o bɛ bɔ anw n'u cɛ sabula an y'a ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna ka ban sira min donna an kɔrɔ e k'a f'u ɲɛna o k'a dabila ni maa min m'a dabila falaye deliliko kuma t'a la sariya de don bɛɛ b'i ka hakɛ de nɔfɛ i ka baara kɛ ka se k'i ka nafa sɔrɔ donc an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka radio privéw ani radio minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu kɔni si tɛ a ko in na quoi pour que u ka se k'a faamuya Kidal ale sɔrɔli a kɛra ɲɛnajɛ yɛrɛ fala ye Kayikaw fɛ yen Sikaso Gao ale ni Mali fan caman fɛ mɔgɔw y'u ka nisɔndiya jira hali Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna yan min ye 14 novembre ye ale kɔni kɛra sababu ye sa maaw ka bɔ ka wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma dondoli baaraw kɛ minisiriso min bɛ muso du ani denmisɛnninw kunna olu ye baro sigi min kɛ Bamakɔ olu ye lajɛ min kɛ Bamakɔ yan o ɲɔgɔnna kɛra an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na musolakaw Sikasokaw fɛ yen u bɔra k'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ Gawokaw fana fɛ yen o kelen don u y'a jira sa k'a fɔ ko Kidal doni min filɛ nin ye ani AES sigili min filɛ nin ye u bɛ wolomasiri tabaw kɔ bi u b'u kɔ sini baaraba minnu bɛ yen sa n'o bolodalen don yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min u ye o nisɔndiya baaraw olu kɛ an ka marabolow caman kɔnɔna na falaye bi MINUSMA ale ka ko bɛɛ lajɛlen banna yan pewu ja u tun bɛ 35 hectares de kan aéroport la falaye goudron b'a kɔnɔ wa courant dilancogo sugu bɛɛ b'a kɔnɔ pelouse tulonkɛkɛyɔrɔw salle bureau Ablaye Job ninnu donna k'an jɔlen to ka taa munumunu fo ka anw sɛgɛn an yɛrɛ tun bɛna taa nk'u taara ja u bɛ ka yɔrɔ in munumunu yɔrɔ in ka jan dɛ donc u ye tile ladege dɔ dilan k'o di Bamakɔ gouverneur ma n'o ye Adama Kulubali ye ko MINUSMA nin kalo ye tubabu kalo n'o ye décembre kalo nata in ye ko tile 31 k'o t'a mɔgɔ si sɔrɔ yan tuguni MINUSMA mɔgɔ yɛrɛ caman tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye baara kɛ MINUSMA na u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA nali kɛra sababu ɲuman y'u bolo olu yɛrɛ ye fɛn caman faamu maliyɛnw don dɔ farala u ka dɔntaw kan baara kɛcogo kan bi u yɛrɛ bɛ se k'u kanbɔ fɛn caman nɔfɛ Ablaye Job ko baara kɛcogo yɛrɛ ɲɛna tan o kɔfɛ sa Nations Unies yɛrɛ ka ɲɛmaa danga min bɛ yen o taara fana premier ministre fana fɛ yen min ye kan in dili hukumu kɔnɔna na MINUSMA kɔni kan in kɔnɔna na falaye a kɔni dilen nin filɛ Mali ma nin ye jamana 56 o de tun bɛ anw fɛ yan minnu tun bɛ MINUSMA na min ye wolomasiri tabaa ye maa 10,3 ani kɔ minɛn minnu tun b'u bolo sa o kɔni u ma sɔn k'olu daw fɔ nka nin waati in na kan laban min bɛ yen n'o ye Bamakɔ ta in ye sa pankurujigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la Job ko fɛɛrɛ na sɔrɔ a la hakili jagabɔw na kɛ a la datuguli min filɛ nin ka tile di Bamakɔ ɲɛmaa ma a na se a seyɔrɔ la an b'a jira sa k'a fɔ ko min ye Nations Unies ye ale yɛrɛ de ye yamaruya di Conseil de sécurité la juin kalo tile 30 san 2023 ko u k'u ka kasaw kuru ka bɛn ni décembre kalo o nataw tile 31 ye MINUSMA ale yɛrɛ kɔni tun b'an ka jamana kɔnɔ yan a nali sababuya bɔra Faransikaw olu de yɔrɔ sabula olu y'a ye k'a fɔ bamanciwale jugawale kɛbaw olu kɛlɛli u kelen tɛ se k'a kɛ o y'a sɔrɔ sa min b'an fɛ yan o ye MISEMA ye MISEMA o de tun b'an fɛ yan farafinnakaw dɔrɔn kun don Nigériya ninnu tun b'o de la ani Togo ani an dafɛ jamana caman sɔrɔdasiw tun bɛ o de la o de yɛlɛmana ka kɛ MINUSMA ye hadi a bɔra farafinnata la ka kɛ bolofaraw caman de tun b'a la falaye o tun bɛ fɛn caman kɛ an ka jamana kɔnɔ nka bi bi in na a bɛɛ lajɛlen jɔra bingali o dɔ kɛra Kita sira la dugutila fɛ kunungo Dio ale ni nɛgɛla ni ɲɔgɔn cɛ min ye bandiw ye u kɔni ye maaw daw disi ka fɛn fɛn b'u bolo sa k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ka taa n'u sen fila ye dugudenw olu y'a jira sa k'a fɔ kariw bɔli joona bolimafɛnw kɛtɔ ka sira ta joona k'u ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la o bɛ dɔ bɔ bingali in na
fɛɛrɛ minnu sigilen no fana kita gouverneur fɛ dugudenw ka so ka o lamɛn ka wuli yɛrɛma cɛ ka sira minɛ bandu dun de bɛ sira in kan ye u k'u hakili to yɛrɛ la Falaye ayiwa jaralakaw sera an buranakaw ma dɛ Tombouctou misiri min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sankore ko dɔ de ye Ala minɛ surɔ ka taa don yen yen misiriba in a bateri a panneau solaire misiri in k'a bɛɛ lajɛlen suɲɛ ni kɔni bɛ taa jahanɛmɛ na o ayi nin nso a fɔ ko ne y'a f'i ye nin ka jahanɛmɛ don kɔni Sankore n ko misiri belebeleba 3 de bɛ Tombouctou Falaye Jingare Ber o kɔrɔ ko misiriba de Jingare o de ye misiri ye Ber ye belebele ye ɲɛ tɛ kebala nafigiya yɛlɛla de e ka nin nafigi kɔrɔ in lajɛ bɛɛ bɛ nin kɔrɔ dɔn ne kelen tɛ bɛɛ bɛ nin kɔrɔ dɔn Falaye ni Jingare Ber bɔra yen misiri wɛrɛ bɛ Tumutu u b'a fɔ ma ko Sidiyeya Sidiyeya o ye Wangaralakaw ka misiri ye Sankore ale de ye misiri ye université ba min tun bɛ Tombouctou n'i ye kɛnɛba yɛrɛ lajɛ min ye u b'a fɔ yɔrɔ masa ko u ka place publique ba yɛrɛ Tombouctou laadala ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɛnɛ min kan o misiri u taara o de ngalamuti tan dɛ a panneau solaire Allah nin tigi bi ye o ayi oh c'est la ville mystérieuse mystère min b'a kɔnɔ a ka bɔ hakili ma koyi an bɛ dugawu kɛ zo a ka hakilina sɔrɔ yaasa ka segin ni nin ye min ye Tombouctou ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ y'a lakodɔn dugu kelen min bɛ yen Mali kɔnɔ n'a bɛ ba ani cɛncɛn ni ɲɔgɔn cɛ ale don ba bɛ fan dɔ in fɛ cɛncɛn bɛ fan dɔ in fɛ Tombouctou ye o de ye donc min ye zɔnkɛ ye a ka segin n'a ye yanni an k'an bila an filanin dɛbɛ la Gawokaw fɛ yen sifinw kunnafonidilaw jɛrɛjɛkulu minnu bɛ denmisɛnninlakaw tɔgɔ la olu ni kunnafonidilaw k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan sa ka kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Falaye kɛnɛ in ko sigida hɛrɛma a tɔgɔ bɛna kɛ o ye Ngilɛw ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Cherche for Common Ground ye ale ni Irtel o bolofara min bɛ Gawo ka taa tɛmɛ Belgicaw ka lasigidenso fɛ olu de ko ka nin fɛrɛkɛnɛ in sigi fɛrɛkɛnɛ in lafiya bɛna kɛ mun ye ɲɛmaaw ka fɔ la cɛfɔ ni kanbɛ a na o kɛ ka kumaɲɔgɔnya don maaw ni ɲɔgɔn cɛ Gawo kɔnɔna na wa u tɛna da Gawo ma koyi u ko baara ye ale bɛna kɛ Gawo cogo min a na kɛ Moti ten Bamako yɛrɛ senna ye a la ko ɲɛbila baaraw sa a kɛkunba ye min ye kunnafonidilaw ni dugudentɔnw ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa sa u ka se ka nin baara in kɛ baara in mana daminɛ a bɛ taa kun fori fo mɛ kalo tile 31 san 2026 san fila baara do Falaye n'an bɔra Gawo Kucalakaw olu bɛ kɔmasegi baara la kɔmasegi min ni école karamɔgɔw ka tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko synergie olu ni gouvernement ka kuma ɲɔgɔnya min ye école karamɔgɔw caman ye olu farala ɲɔgɔn kan sa synergie tɔgɔ la ka taa assemblée générale kɛ assemblée bɛ tali kɛ u ka laɲini na laɲini min bɛ yen bi ni école karamɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛ ka sɔrɔ a la Kucala école karamɔgɔw min ye a ɲɛmaabaw ye baara mun bɛ u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara saraw kan cogo min olu ka baara kɛcogo bɛ se ka yɛlɛma cogo min k'u ye ni assemblée générale de kɛ Falaye ko grève tɛ dɛ a kɛ kun ye ka gouvernement tulola sɔmi k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min n'u ni gouvernement y'a kuma kɛ kununko o de la sa kɛnyɛrɛye faso ka kalansow u caman u ma baara kɛ ni école karamɔgɔw olu de kun taalen don u ka assemblée générale la Kucala kun do cogo min kɛba yɛrɛ ye sibi denmisɛnninw taatɔ ye so kunu olu fana ma walan kunu synergie o y'olu ka baara ye Falaye tera soli yan'an k'ale min an bɛ te fa fɛ fɔlɔ Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo
denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye. école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT-bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jango Nyese, bien turcola Adamade la Koi, Fieu, Fois Castro, Ie Bana Yini Kadona Kari, Mimi Gasawa Gasaka Dangarika, Adamade Yanamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Oeratin, Fieu, Fois Castro, Ie la Colison Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankura. Femme santé bara mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegaloka for, Oka Dimson Gafutne Yelenye, au plat de Lebekala, ni Lacolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau dev, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpele de l'Edesledo, École de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aywa, la collection, ani la collection, Aya Seva Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya. Utogole de Clan vers Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Choi, Waligere Negajuru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniɲɛ. Ayiwa halisa o publicité ko hukumu kɔnɔna fala ye te kura bɔra han ale de filɛ nin ye te rasul te rasul danfara min bɛ ale ni te tɔw cɛ fɔlɔ o y'a sɔngɔ ye pakɛnin kelen o ye dɔrɔmɛ 20 ye a filanan ye mun ye nin ye a b'a fɔ min ma ko te binkɛnɛma te vert classique o bɛ a la nin ye a bɛnɛfutuma ye bɛnɛfutu k'o kɛ te la nin ye ɲamaku ta ye ɲamaku kelen dɔ in ye mɛnti ye mɛntilama n'a b'a fɔ ma ko jacinthe jasmine o ye nin ye donc 4 de bɛ olu bolo te in kɔni a bɛna bila sugu la wa maliyɛnw yɛrɛ ka fɛn dilannen ye nin ye 20 min ye a 25 grammes de ye nin ye ta a pakɛnin kelen 25 grammes de ye wa a pakɛ kelen bɛ ka feere dɔrɔmɛ 20 Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye aw kun ti yan n'tɛ ne ye n filetigi fiyɛ ko la dɛ nka aw tɛ se k'a filetigi fiyɛ tuguni parce que aw bɛna aw burutigi fiyɛ de te rasulu min ye rasul industrie ye o ka bolonɔ don wa k'a bɛna bila Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ ni ala sɔnna ma min ye u ka numéros ye an'u ka bugunatigɛw ana olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fala a jasmine in ka di dɛ nin kɔni nin ni te tɔ si tɛ kelen nin ni tɔ si tɛ kelen n'ala sɔnna ma an n'a a publicité tɔ kɛ an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye
n'u bɛ kayikaw fɛ yen donbolo kɛra olu ye sa n'o ye falatɔw ye ani yatimɛw ye Kayi Legal Segu kuna siningo kalo in tile 12 min ye u ka kalanso kɔnɔna na sa olu kɔni taara sa ka taa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o ye falatɔw ye se tɛ minnu ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sa n'o ye funankɛninw ye a ko kɔni kɛra jɛkulu min fɛ sa o ye Jeune Chambre Internationale Kayi ye waliya in bɛ tali kɛ u ka bolofara min bɛ yen n'o ye k'a fɔ ko falatɔ kelen ekɔli minɛn kelen k'a ka a kɛkun ye olu ye dugudentɔw ni ekɔli karamɔgɔw ni maa minnu ye waliya in sigi sen kan sa u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a kɛ sa ko yaasa min ye yatimɛw ni falatɔw ye olu bɛ se cogo min na ka minɛnw sɔrɔ Bafula bɛ k'aw fɛ yen o fana kelen don min ye kalan minɛn 100 ɲɔgɔn na o dira denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ Bafula bɛ yɛrɛ kapu yɛrɛ kɔnɔna na an bi kɔ ale bolo n'o ye o ye min ye Batuli Ɲangi n'a ka maaw ye k'a fɔ ko nin waati in na sa u yɛrɛ bɛ munumunu salo la Kayi mara kɔnɔna na koyi o de la Dawuda Kamara ka telefɔni tɛ don fiyewu maaw bɛ k'a ɲini su ani tile a bɛ wocɛw kɔnɔna na ye min ye Dawuda ye a ko k'u kɔni taara nin kɛ sa ka kɛ ni laɲini ye laɲini min b'a to sa denmisɛnw u bɛ se ka kalanminɛnw sɔrɔ cogo min na ka se ka taa kalan kɛ basigi ni lafiya a kɔnɔna na min ye an b'i kɔ maaw wa u fana sira kelen fana fɛ fana u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kalata sɛbɛn maaw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn ale kan yaasa ka dɔ fara sa ekɔliso olu ka baara ka segukaw fɛ yen ani ka denmisɛnninw dɛmɛ ni kalanminɛnw ye ekɔliso 35 olu kɔni taara sa Segu kapu kɔnɔna na ale ni san ka minɛnw di olu ma Masinakaw olu fana bɛ a la waliya in bɔra ONG Ediko ale yɔrɔ ale ni maa min ka bolo ni ɲɔgɔn ma don sa o ye UNICEF maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Access fanga ale fana sen bɛ a la min ye Segu marabolo ɲɛmaaw ye u ye Ediko fo ka UNICEF fo nin waliya in na sa min b'a to degun dɔ bɛ ta ka bɔ bangebaaw kan kuma tɛ ekɔli kalanko ale ka gɛlɛn sa kosɛbɛ fala ye avocaw olu ka tɔnjɛkulu k'u ye bere ta bere a taara avocat 2 kama min ye laɲini ye sa o ye k'a fɔ k'u ka tɔn kɔnɔna nin waati in na majɛ dɔw olu yera majɛ ninnu y'a to sa u ye conseil de discipline o sigi octobre kalo tile 30 ani novembre kalo tile 13 o kɔmasegi kɛra mun ye o ye k'a ye sa ko min ye maître Cheikh Umaru Tunkara ye ko ale kɔni ye avocat ye an ka jamana kɔnɔ u y'ale dulongoyi kalo 18 wa n'a ma kɔlɔsi fana san 5 ale tɛna se ka kɛ baro tɔnden ye min ye maître Naja ye ale yɛrɛ kɔni maa caman b'ale dɔn kosɛbɛ nin waati laban in na a yɛrɛ tun bɛ furakɛli la sabula a tun ye accident kɛ an t'a dɔn n'a sɔrɔ a sigilen don ka na u y'a yira sa ko ale kɔni u y'ale dulon san 1 nka u y'a yira fana k'u bɛna ale gɛn ka bɔ baro la dɛ baara in a kɔni kɛkun ye sa ko min ye baro yɛrɛ kɔnɔna na majɛ dɔw bɛ yen yɛrɛmabila dɔw bɛ yen avocat dɔw bɛ waliya dɔw ta ka kɛ olu bɛ kɔn k'u ka dalala furan yani a ka taa nbɛra kɛnɛna minɛ Batoni ye ko nin kɛkun ye u ka tɔn a dɔnnen don ni danbe min ye a dɔnnen don ni karama min ye a dɔnnen don ni bonya min ye ani jama ka danaya min b'a kan ko k'o matarafa k'o kɛ nka maa minnu filɛ nin n'olu ɲanginen don Amara Falaye ko kalo 1 b'u bolo han u bɛ se ka weleli kɛ n'u ye weleli kɛ u n'u ka daliyaw mana na u na lamɛn n'u kan ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na o fana na se ka kɛ Mali kɔnɔna na ko min ye samiyaji ye a ma kɛ fanga ale sago ye conseil des ministres kɛnɛ ka sa ministre min bɛ sɛnɛko kunna a ko nin waati in na ko tɔnw bɔlen don dɛ tɔnw k'u bɛ ka tiɲɛni kɛ min ye yiriw ye sa n'o ye yiri minnu bɛ den ye olu caman sɛgɛnnen don an yɛrɛ ka nakɔmusow olu fana ka yɔrɔ caman sɛgɛnnen don min ye nin tɔn ninnu fɛ Kayi Segu Tunbutu Nara Kita ani Ɲoro ko min ye tɔnw ye k'u bɛ ka tiɲɛni kɛ ye min ye ngɔbɔw ye ka taa se fɛn ɲɛnɛmaniw mana ma olu fana yera yɔrɔ caman na kabasiw la kabatuw la ale ni ɲɔ ni malo olu yɔrɔw la o yera sigida minnu kɔnɔna na sa o ye Kayikaw fɛ ye Kulukoro ka taa se Sikaso Segu Mopti Gao ani Kita ni Buguni Kucala ani San ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ko fɛn ɲɛnɛma wɛrɛw bɛ Falaye minnu ɲɛ tana kɛlen don an ka sumanw ye dɛ o de la sa min ye ministre ye a ko k'olu ye fɛɛrɛw tigɛ u na brigadiw sigi yɔrɔw la yaasa nin ko ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min nka jɔrɔna min bɛ a la bi o ye k'a fɔ suman yɛrɛ fana sanji ye dadigiba kɛ an na ni nin fɛn ɲɛnɛmaw fana tilala ka n'u ta bɔ a la an ta tɔ bɛna kɛ mun ye ka taa jiginɛ kɔnɔ Gawokaw fɛ yen bandi dɔw n'o ye jɛkulu marifatigi dɔw ye gun dɔ bɛ yen ko Sena olu taara bin yenkaw ka Ansongo ale marabolo kɔnɔna na kurun 2 u y'o de fa maa la koyi ka taa don ninnu ka dugu la sa ka na k'a kɛ Bafa ni Kilicɛ ye fɛn o fɛn bɛ u donna du bɛɛ kɔnɔ
ka se ka minanw bɛɛ lajɛlen cɛ gawokaw kɔni ko ni waati na sa min ye tumu an sɔnko n'a marabolow ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ yaasa u bɛ se cogo min na ka don bɛrɛ kɔnɔna na Falaye n'an bɔr'o la an bɛ taa Wili-Wili logement polisiso la nin kalo in tile 9 ka taa se a tile 10 ma Wili-Wili logement polisiso maaw olu ye wulikajɔ kɛ commissaire divisionnaire Aissata Tanja muso in a ka kow a ka baara kɛcogo a n'a ka tilennenya la a ka laadiriya o ma dogo polisi kɔnɔ fiyewu min ye a ka dankan ye n'o ye dɔngɔnɛkɛ Boubacar Kojo u ye wulikajɔ kɛ ko Falaye k'u boloda maa ka sa maa min ni marifa de tun bɛ a bolo ale bɛ wuli ka nin ko m'anw ba o nka Falaye ne ma da la ni polisi bɛ patrouille kɛ ka Wili-Wili logement polisiw bɔ o ayi o fɔ fan bɛɛ fɛ su ani tile sɔgɔma ani wula fɛ waati bɛɛ i b'a sɔrɔ ninnu kɔni bɛ munumunu salon la a tɔnɔ o ye k'a fɔ bandi misɛnnin minnu bɛ yen minnu bɛ t'u den dibiw la ko nin yɛrɛ cɛ kun ye mun ye komi ɲini kana kɛ i ko commando dɔw bolo koyi cartouches b'a bolo minɛnw b'a bolo pistolet b'a bolo a b'i bɛlɛn de k'i suruku bɛlɛn k'a dɔn k'a fɔ i bɛ don wo min kɔnɔ wa n'a y'a ka kojugu kɛ a bɛ sin k'i ɲami jama cɛla ten ale tɛ Aissata Tanja dɔn o n'a ka maaw n'o y'a ka brigade maaw ye olu ye sɛgɛsɛgɛli de boloda sa Falaye min ye minɛn misɛnw k'olu bila belebelebaw kɔnɔ ka maa ninnu k'u bɛlɛn n'u ye kojugu ninnu kɛ u bɛ yɛrɛkɛ cogo min u bɛ duuru don fiɲɛ na cogo min u y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ tɛgɛ sira ka da dɔ kan nka dɔw kɔni bolila sa min ye carton dɔ u taara k'o to o carton in kɔnɔna sa Falaye billet noir min bɛ kɛ faux billet o tun b'o kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna nin waati in na yaasa min ye a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn Wili-Wili logement polisiw an b'u fo u ka baara la Falaye an kɔni ɲɛ bɔ olu ta ye ala ko tiɲɛ an yɛrɛ b'u ye su ani tile ale ni polisi tɔw bɛɛ lajɛlen u bɛ baara min na bi a ma nɔgɔn sabula bandiw ɲɛda kelen t'u la tuguni ɲɛda sugu bɛɛ de bɛ u la nin waati in na n'an bɔra Wili-Wili logement na an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Torokɔrɔbugukaw fɛ yen Torokɔrɔbugu polisiso o ye 4e arrondissement ye ale tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Torokɔrɔ polisiso ye sabula a sigiyɔrɔ ye Torokɔrɔbugukaw fɛ yen commissaire principal Modibo Traoré n'a ka cɛdenw kalo tile 10 ka taa se tile 11 ma olu ye maa 2 minɛ sigana maa 2 kɔni ko olu bɛ bandi jɛkuluba de la Dawudabugukaw fɛ yen u ɲɛ tɛna ye maaw y'u ka mobili kan ko n'u ka moto min ye marifa ye bamanan marifa o dilannew b'u bolo n'u ko gudu Falaye a bɛ yɛrɛkɛ de o la sa commissaire ale y'a ka maa mafalenw wele k'u ka jateminɛ kɛ koyi ko sabula Dawudabugukaw degunnen nin waati in na polisi ɲɛmaa dun y'a fɔ ani minisiri k'u k'u cɛsiri maaw n'u bolo minna u bɛ se k'olu lakana cogo min bandi ninnu u kana hinɛ maa si la maa ko k'a tɛ fɛ maaw ka lafiya u kana t'u fana ka fiɲɛbɔda sɔrɔ o la sa 3h du matin u kɔni ye jan de da ninnu ɲɛ u ka patrouille dɔ senfɛ brigade de recherche maaw olu ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sa ka se ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u salo maa fɔlɔ min minɛna sa o ye funankɛnin dɔ ye ko MT ale si bɛ san 19 na Jaja Falaye ale de b'i yɛrɛ kɛ i ko falatɔ k'i nɔnsi ka maaw layɛ sa ka taa kibaruya di bandi ninnu ma Dawudabugukaw olu hakilila tigɛlen ko denmisɛnnin don ko ka hinɛ a la Jaja bandi don ale de bɛ maaw ka position di sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa ale minɛlen o kɔfɛ a fana ye baluku dɔ tɔgɔ fɔ san 20 ani kɔ u y'o fana dɛrɛ k'o minɛ maa tɔw halisa olu bɛ ɲinini na nka minnu minɛlen filɛ nin ye brigade kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ n'olu ye ɲininkaliw bɛ ka kɛ marifa ninnu bɛ bɔ min olu maa jumɛn bɛ jɛ la u ka kow bɛ cogo di ko ni ala sɔnna a ma min ye tribunal lakaw fɛ yen u na taa o ɲɛfɔ an b'a fɔ sa ko min ye polisi minnu bɛ Torokɔrɔbugu k'u fana fo u ka baara la ani u ka kow kɛcogo ɲuman na Falaye an bɛ taa u fɛ yen Kɛɲɛba polisiso a fana y'i bolo hiye parti saganadi la maa 12 Falaye bingalikɛlaw u ni marifajugu min ye Kɛɲɛba commissariat ye ale commissaire divisionnaire Akunja Napoye o fana ye dɔngɔnɔ ye koyi a ko o ka danga o ye Maju Sise Maju na kɛ Mande Mori ye ko ninnu kɔni ye janba dɔ de ye sa min ye k'u ka lɛfɛw k'olu dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli ni munumunu ni hukumu kɔnɔna na banbancikɛwale maa 12 k'u tɛgɛ da olu ka Falaye a maa fɔlɔ n'o ye groupe ye ko groupe 2 don sanu b'aw ka yɔrɔ la Falaye ndamanda bɛ yen
n'aw kɔni ko aw bɛ sigi warimayɔrɔ kɔni ne bɛ to k'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna ko l'argent n'aime pas le bruit n k'o t'anw fɛ yan ye dɛ l'argent yɛrɛ de ye bruit ye ahan Falaye min ye Keɲeba polisiw ye siganama ninnu kofɔr'u ye ko groupe 2 don olu fana ye wulikajɔ kɛ u ma girin ka don tu la ten dɛ parce que bandi ni min farati n'a y'a dɔn k'i ye policier ye a bɛ mugu ci la ka taa dɛ kuma tɛ bamanan marifa dilannen de b'u bolo kisɛw b'u bolo kalo tile 19 ale ni kalo tile 10 u ye wulikajɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu bɛ yɔrɔ min ye marifa min b'u bolo a b'a fɔ ma ko calibre 9 ani 12 mm o falen pewu ka taa se drogue ma sa ale ni minɛn minnu bɛ maa kɔni ɲɛnamini u ye nin bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ u bolo min ye téléphone portable caman baden moto ka taa se wari ma n'o ye sefa wari 40,000 ɲɔgɔnna ye o sɔrɔla 80,000 ɲɔgɔnna o sɔrɔla u bolo wulikajɔ in senfɛ sa polisilakaw y'a dɔn k'a fɔ de ko ja olu tun ɲɛna ko ni groupe kelen de bɛ ɲɔgɔn na Falaye ja groupe ye 2 ye Keɲeba Lafiyabugu ani Kɔda olu maaw olu kɔni tun bɛ yen min ye sefa wari 10,000,000 ye o de kɔni u y'o ndaraki maaw la ye koyi wulikajɔ senfɛ polisiw ka sɛgɛsɛgɛli o taara bɔ fo dugu wɛrɛ kan koyi n'o ye Amdalayi ye kilomɛtiri 100 Keɲeba yɛrɛ masurunya na bandi groupe 2nan tun bɛ o tun ye maa wɛrɛ ye u ko k'olu ka ɲɛma o fili la k'ate tɛ k'ate ye journaliste ale tɛ u fili la anw bɛ yan dɛ Falaye ko yɔrɔ kelen na polisilakaw u ye sɛgɛsɛgɛli de boloda Keɲeba Fagadugukaw fɛ yen min ye wulikajɔ ye u taar'u boloda maa 2 wɛrɛ kan ye koyi o maa 2 minɛlen de sa olu ko Keba ɲɔgɔnna don ale sina ka bɛɛ tɔgɔ fɔ ten kelen dogolen filɛ a ma kɛ maninkaw minɛlen ye ko n'i ye dogo k'i kana maa tɔgɔ fɔ ko n fa junuma i m'a fɔ ko ni n minɛ tan n kana fɛn fɔ ten wa ale filɛ yirijuw kɔtɔ ten u y'o minɛ o fana minɛlen o fana mais vraiment marakaw ka jugu maninkaw ma koyi Falaye Keɲeba polisiw u ko olu yɛrɛ min kɛra dabalibanko ye nin na o ye k'a fɔ sa bandi ninnu ja Bamakɔ commissariat n'o ye bolibanata ye 2e arrondissement kɔrɔlen o tun bɛ ko in kalama olu fana ye wulikajɔ kɛ sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka waleya ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn fɛ baara in cartouche 17 a b'a fɔ ma ko calibre 9 o fana tun b'u bolo marifa min bɛ yen n'o ye semi automatique ye 12 o tun b'u bolo ka taa se cartouche marifa cartouche ale ni drogue fana tun b'a la koyi minɛn dɔ tun falen don cannabis la ka taa se minɛn 42 drogue minɛnw tun b'o la drogue min bɛ n'u b'a fɔ ma ko irisol ale ni plaquette dɔw comprimé jugubaw tramadol nin bɛɛ lajɛlen bolo sera ka da nin kan sabula wulikajɔ in a yira k'a fɔ ko min ye réseau juguba de tun ye nin ye Falaye min ye minɛnw baden de yira u bolo Keɲebakaw fɛ yen a tɛ taa la aw minnu ka téléphone bɛ buru a kɔ kuma bɛɛ non ne yɛrɛ ka 40,000 buruna n ko est ce que o t'a la Falaye polisiw k'u ye nin baara de kɛ Keɲebakaw fɛ yen min ye polisi directeur ye n'o ye général de division commissaire général de brigade Sulemani Traoré ye k'a b'a ka cɛdenw fo ministre de la sécurité k'a ye nin de laɲini u fɛ wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ basigi ni lafiya bɛ na cogo min na Kɔnpol Berete an b'a fo sabula fasirili la ka sɛbɛnw bɔ polisiw fɛ yen ka na ale n'a ka cɛdenw olu fana ka baara ye olu yɛrɛ fana u ka fo u ka nin baara ninnu na sɛbɛn ale kɛcogo ɲuman na Falaye an bɛ taa fan fɛ yan'an ka na kɔkan kibaruyaw la. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kuranin na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲinan o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen don Ɲamakɔrɔ kuranin na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o
k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fo ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin cinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est rien qu'à l'enquête. Mais on a beaucoup ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Kokan kibaruyaw la Burkina Faso kaw olu y'a yira sa ko ka kɛ ni bamanciwale ni ɲugawale kɛlɛli ye waliya damatɛmɛ minnu bɛ ka kɛ u ka jamana kɔnɔ surasi ɲɛmaw ko min ye peine de mort ye fala ye ko n'o kun bɔra olu ka jamana kɔnɔ san 2018 k'u bɛna segin n'a ye han kiri ɲɛmaso n'o o ye Edazo Rodrigue Bayala ye ale kɔni ye kunnafonidilaw olu ka kumaw jaabi a k'u ma sa ko min ye capitaine Ibrahim Traoré ye k'o ka laɲini don nka min ye baro bɛna na k'a ka don min na a n'a kan ka segin ka na don min k'o kɔni ma fɔ ko nka ko laɲini kɔni don laɲini min don bi ni a bɛ Burkinakaw bolo peine de mort ko a ka segin ka na Burkinakaw olu fɛ yen Côte d'Ivoire min ye Côte d'Ivoire Abidjan procureur ye ni sigilen don dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kama ale kɔni y'a yira sa ko maa dɔ bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ ni Côte d'Ivoire ka don a tɔgɔ yɛrɛ ye ko Stéphane Habré u b'a fɔ ma ko Apuchu National ale de filɛ nin ye sa ni maa wɛrɛw ka wari musaka caman bɔ sa ka u tulonkɛ o la bɔlɔlɔ sira fɛ min bilara bɔlɔlɔ sira fɛ ni bɛɛ lajɛlen y'a a ye k'o kama sa u y'a wele fala ni min bɛ k'anw fɛ yan n'anw ko an bɛ weleli kɛ an bɛ dugu ci dɛ an ka sumukɛnɛw an'an ka concert kɛnɛw ko Apuchu in ta de cayara kojugu procureur y'a wele k'a ɲininka dalakan na kunungo ko ni min bɔr'o la sa n'Ala sɔnna ma ntɛnɛn nata a na se ka a na dɔn a n'a ta n'a bila dɔn jaabiw la Senegalikaw fɛ yen olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ sɔrɔko ta nasira kan a bɛ n'a fɔ an ka vérificateur ɲɔgɔnna ale fana ye a ka rapport bɔ min ye maa minnu ye rapport in kɔnɔna sɔrɔ fala ye ko fɛnw b'a kɔnɔ k'a tɛ se ka lakali u ka kunnafoni di gafe min bɛ yen n'o b'a fɔ ma ko les échos o ko ko u bɛna laɲini yɛrɛ de kɛ ko ka maa dɔw bɛ yen nafolo dɔw bɛ yen fɛn dɔw b'u bolo k'o minɛ u la ko n'o tɛ ko jamana yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ suma min ye scientifique ye ale kɔni bɛ komi u ka vérificateur général k'a fana ko dunkojuguya ni yuruguyurugu wa ko olu y'a kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ nka sɛbɛnw bɛ ta ka bila kɛrɛfɛ Macky Sall ale ka waati la Afrique du Sud kaw fɛ yen maa dɔw bɛ san dama a firila olu ka koyi a bɛ maa ba 4 ɲɔgɔnna bɔ olu kɔni taar'u yɛrɛ sɔrɔ damandingɛ kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni birilen n'u kan polisilakaw ale n'u ka lakana tigilamaw k'u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ dumuni bɛ se ka d'u ma cogo min na sabula u ma sa nka dama ale banaminen n'u k'a biriw da la bɔcogo de tɛ u la n'u m'u farati fana n'u yɛlɛla k'a fɔ k'u b'a kɛ cogo dɔ la fala ye a bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ dafiriw kan fiɲɛ kɔni sera ka bɔ ka don ka jiw di u ma baloko k'u bɛna na o fɛɛrɛ de tigɛ sa yaasa cogo min na u bɛ se ka bɔ nka k'a yiralen don k'a fɔ maa ninnu sariya foyi tun t'u bolo k'u ka taa damanda sigi o de la u ka jamana ɲɛmaaw olu y'a to u ka commune lakaw bolo
ay sikaw fe bamanciya walew be sena alibi premier ministre kura o ye fanga ta nga o bela u ka dugu ale ka kala faba kɔnɔna maa caman be olu kɔni ye marafacikaw mɛn a yirala sa k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔ na AIC yɛrɛ kɔni tiɲɛ na yaasa basigi ka na nin jamana in kɔnɔ ka a na gɛlɛya dɛ sabula bɛɛ lajɛlen kɛlen ka marafa sa k'i sigi muguci kɔni o tɛ maa si negela ye États-Unis kaw fɛ yen Barack Obama ale ka so dɔ bɛ yen waati la n'a bɛ t'i yɛrɛ ni lafiya o so in b'a bolo kɔgɔjida la ale de bɔra so in kɔnɔ sa ka maa dɔ to so in kɔnɔna na min ye so in kɔlɔsibaa ye Barack Obama k'a ye o cɛ gɛn ka bɔ baara la koyi sabula mun de nana kɛ kɔsa in na o cɛ in a n'a ɲamamuso olu de taara sa o so in kɔnɔna na ɲamamuso in o nana livre dɔ de sɛbɛn fala ye ka don kuma ninnu na koyi k'olu tun bɛ don so in kɔnɔ ye olu kɔni tun b'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ so in kɔnɔ ye livre in kɔni kɔnɔna na sa min ye san 2022 ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen nana dankɛnɛmaya Obama bɔra kalama yɔrɔ min a ko ko ja n'ale tɛ ale ka so a bɛ kɛ nin cogoya de la ko ka cɛ gɛn ka bɔ baara la yanni an ka don kan na an bɛ taa ye fa fɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI seukaw fɛ yen denmisɛnnin k'a dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan su in na sa an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali samata sɛgɛw nin y'o siɲɛ 10nan ye u bɛ qualifier ka taa Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan fala ye entraîneur a ye équipe min yɛlɛ su in na an bɛ se k'a fɔ équipe in a fisara a yɛrɛ ma sabula denmisɛnnin minnu don u yɛrɛ u jɔ u jɔyɔrɔ la u kɔni ye u ka billet sɔrɔ ka taa Maroc kɛnɛ kan min ye Mali ye tile 6nan yɛrɛ ma se a ye a ka billet sɔrɔ ka taga Maroc kɛnɛ kan min ye ɲɛbila balontan ninnu ye sa olu kɔni daminɛna kabini araba tɛmɛnen Namibi ale ni Cameroun ye fu ni fu kɛ Liberia ye 1 ni fu kɛ Togo la Tchad ni Sierra Leone 1 ni 1 kunungo alamisa Algérie ale ni Guinée équatoriale ye fu ni fu kɛ
Lesotho ale se sɔrɔ Centrafrique ka 1 ani 0. Sudan ale se Sudan du Sud ale se sɔrɔ Congo ka 2 ani 1 3 ni 2. min ye Malawi ni Burundi olu ta kɛra 0 ni 0 ye. Madagascar ale buruna Tunisie ɲɔkɔrɔ 3 ani 2. min ye Sudan Niger ale ye Sudan yɛrɛ bati 4 ani 0. Rwanda ale buruna Libye ɲɛkɔrɔ 1 ni 0. Benin ni Nigeria olu ye 1 ni 1 kɛ. Burkina Faso ale gosira anw yɛrɛ fɛ Senegal fɛ 1 ani 0. Kunungo bi jumadonya la sa Botswana ni Mauritanie o kɛra 1 ni 1 ye. Uganda ale ni Afrique du Sud o tora Afrique du Sud tara 2 ani 0. min ye Egypte ni Cap Vert ye olu o ndulatan fana tora Egypte ta la. min ye Eswatini ye ale ni Guinée Bissau o kɛra 1 ni 1 ye. Mozambique fu Mali 1. min ye Zambie ye ale se sɔrɔ Côte d'Ivoire ka 1 ani 0. Zimbabwe ale fana ye se sɔrɔ Kenya ka 1 ani Zimbabwe ni Kenya o kɛra 1 ni 1 ye. Angola ale ni Ghana o fana kɛra 1 ni 1 ye. Maroc ale kɔni tari wasa do Gabon fa yɛrɛ fɛ 5 ani 1. min ye Gambie ye ale buruna Comore ɲɛkɔrɔ 2 ani 1. fala ye ni waati na équipe minnu bɛ n'olu kɔni y'u ka billet sɔrɔ sa ka taga Marocains fɛ yen. Maroc yɛrɛ Burkina Faso, Cameroun, Algérie, RD Congo, Sénégal, Égypte, Angola, min ye Guinée équatoriale ye, Côte d'Ivoire, Ouganda, Afrique du Sud, Gabon, Tunisie, Nigeria, Mali, Zimbabwe, Angola ani Zambie. Olu jɔyɔrɔ tɔ tora 6 ye. Jɔyɔrɔ 6 tɔ in na sa farikolo ɲɛnajɛ jaabi dɔw sɔrɔla bi n'Ala sɔnna ma an na tila ka olu ɲini ka bɛn sini ma. Tupac Transfer maaw fala ye k'u ye sira kura dayɛlɛ ka bɔ Bamako ka taa Buguni ka taa se Kenedugukaw fɛ yen. Baara in daminɛna nin kalo in tile 13 nka n'Ala sɔnna ma min ye Tupac Transfer maaw ye u ye wulikajɔ sigi sen kan sa yaasa sira in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bɛɛ lajɛlen bolo. Taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ Tupac ale ka kariw ye kari kurakuraw ye kari climatisew don. Mali kɔnɔna na a kun tɛ ka o kɛ nka a y'a lajɛ nin sen in na kari bɛ bɔ yan don o don sɔgɔma ka taga min ye Sikaso a bɛ jɔ Buguni. Ni maa min b'a fɛ ka taa sa Tupac Transfer kɔni dɔɔnin don nɛgɛjuru sira fana bɛ yen i bɛ se k'o fana kɔngɔ k'a lajɛ 20 20 59 59 walima 76 min ye 0 ani 5 ye 27 20 ani 7 o y'u ka nɛgɛjuru siraw ye ni maa min b'a fɛ ka taa Sikasokaw fɛ yen ale ni Bugunikaw fɛ yen. Fala nin bɛ dan sigi an ka su in na kumaw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma 9h Boubacar Samake ale n'a ka maaw nana dɔnkibaro kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye anw ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka kibaruya kura wɛrɛw d'aw ma. An b'a fɔ sa n ko Ala k'an bɔ su la Ala ka dugu ɲuman kɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Ala k'an ka jamana kolo suma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules. jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.